Boubacar Sidiki hɔrɔnya tɛ se ka mun ye min bɛ yaala maanifin nɔfɛ Boubacar ndana ma gosi ka ban a bɛ fɛngɛlen de ko fɔ min ye kunnafoni ye kunnafoni min n'a bɛ sandalama ka sama ka bɔ kunnafoni di sɛbɛnw na dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura dongow olu ka wuli ka jɔ Boubacar jamana kunnafoni mana kɛ sana a mana kɛ dugu la olu de b'a bɛɛ lajɛlen salo ni kana a sarada n'o kɛra ka ban elɛn ni anw nana masumalen b'o sɛbɛnfuraw de ta k'o kala bamanankan na Boubacar k'a dɔn ka bɔ k'a dɔ la ka taa k'a dɔ la nkalon dɔw la ni dɔɔni ma jɛ dɔɔni na fara kan Boubacar Sidiki nka a bɛ min laɲini o de kuma yɛrɛ kolo ye min ye o ka faamu an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn minnu b'an lamɛn i k'a dɔn arajo wɛrɛ kan o minnu b'an lamɛn i k'a dɔn ayiwa kanali kan o internet sira kan o arajo yɛrɛ b'i kɔrɔ i b'a la k'a lamɛn an ka foli ani tandi bɛɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma Boubacar an dafara min ye jaw ye k'o ta n'an tilala k'o ye o sarada o ye Hamɛdi Jakite Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye fiɲɛ tulukala ye k'a naamu ni k'a sari k'a jɛnsɛn o ye Gibson contrôle ye ni Jibi ye yamaruya di sabula an bɛɛ lajɛlen dulonnen b'ale la sisan an b'an kɛ kunnafoni kan o bɛ ɲɛ ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma notre voix anw t'enfant Boubacar i k'a dɔn min ye sɛbɛnfura in ye biko m'u bila boli la a boli ko n na tila k'o ɲɛ f'i ye sabula ɲɛ t'a sɛbɛnni na siga tɛ min na maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Fuse ni Sisɔgɔ Filani ko a k'i k'a dɔn Samasogo n'a a bɛna taa n'o tobila ka da kini kan kini dɔ bɛ goya Boubacar Sidiki i k'a dɔn énergie du Mali Boubacar i k'a dɔn jamana faamaw ka kamanagan service a kɛra kamanagan da ye Boubacar Sidiki o donnen don jamanadenw ye faamuyali kɛ nka o n'a ta bɛɛ Boubacar ni ɲɛ sɔrɔla la a na diya mɔgɔw ye dɛrɛ Boubacar Sidiki a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ e ko faamaw yɛrɛ kamana ma gan énergie ko la wa énergie yɛrɛ dun gundo ye mun ye dɛ mun de bɛ yen dɛ Boubacar munna min ye EDM ye a dɛsɛ bɛ ka kuranko de ɲɛnabɔ ka di jamanadenw ma n'o tɛ minisiri 4 Boubacar Sidiki directeur général 4 san 6 kɔnɔ Boubacar Sidiki dɔ bɛ taa dɔ bɛ na ni ji ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la o kuma mun de bɛ yen Boubacar n'a ma ɲɔ kɔ wuli ka jɔ ni jateminɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in di ja a ti basigi abada ni kuranko kɔni ni kuranko ma jɛya ni kuranko ma sɔrɔ jamanadenw fɛ f'u ka wasa Boubacar i k'a dɔn kuma o kuma n'o bɛ fɔ kuranko la yɛlɛmani bi kɛ Boubacar Sidiki nin ji tɛ i k'a dɔn bana in fura ye fura kelen min b'a la ɲɛ de ka sɔrɔ kuranko la ayiwa min ye a dilali ye jamanadenw ka kuran sɔrɔ dayimu kayimu o de bɛ na ni lafiya bɔda ye cakɛda min don Boubacar a bɛɛ taa yɔrɔ in kundi ta nka n'i ye ko ta k'u lajɛ maanifin cayara kuran mago cayara Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen tɛ nkalon ye minɛnw kɔrɔ la o bɛ waati jan bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kuran yɛrɛ de tɛ bɔli kɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko nka dabali caman tigɛra fɛɛrɛ caman tigɛra gouvernement fɛ sabula minisiri 4 min nana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nin kelen o kelen a ka waati kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'a ɲini k'a na ɲɛ dɔ sɔrɔ a la a bɛɛ lajɛlen y'a ɲini k'a bɛ fura sɔrɔ a la directeur général o 4 min nana nin bɛɛ lajɛlen ye dabali tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a ma ɲɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kurantigɛ i b'a fɔ don o don sabura ko dɔ de bɛ fara a kan Boubacar Sidiki k'a dɔn maa si den kelen t'a dɔn bilen an bɛ bɔ nin ko in kɔnɔ don jumɛn ye kumaw dun fɔra dɛ dabaliw dun tigɛra dɛ Boubacar Sidiki min ye i k'a dɔn kuran samani ye ni ka bɔ tile la o kumaw fɔra dabaliw tigɛra Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ko yɛrɛ de mɛnnen don kosɛbɛ sabula maanifin kɔrɔtɔlen don Boubacar Sidiki n'o y'i bɔ yen jamanadenw b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ ka tiɲɛ nana i k'a dɔn gouvernement kɔni se bɛɛ lajɛlen kɔni a bara k'o den ɲini min kɔni bɛ se k'a to i k'a dɔn kuranko bɛ nɔgɔya nka a dɛsɛlen don ka kɛ mun na Boubacar Sidiki a ko ni wulikajɔ ta k'a lajɛ minisiri 4 minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ n'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka waati ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen nana ni kuma kura ye u nana ni hakilina kura ye yalima hali ni ye énergie yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fali furanna sɔrɔ a la wa ɲininkali tɔn bɛ bɛn Boubacar min kɔni jɛlen don min kɔni ye kuranko ye f'a ka banba fɛn de kan fɛn min b'a la n'a tɛ sa f'a bɛ boli de dayimu kayimu ka yelen di Boubacar Sidiki o de bɛ sɔn ka k'a fura ye n'o tɛ caji sanni ka groupe wuli Boubacar Sidiki ka munumunu yen fɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen ye fura de ye fura min n'a ti mɛn ka sababu kɛ mun ye nin fɛn o fɛn kɛra ka tɛmɛ Boubacar Sidiki a bɛ taa laban kurantigɛ banbali in de la sɛbɛnnikɛla ko kuma o kuma n'a fɔra ko
mo bina fo tabarakala abina gɛlɛya bolo da tuguni min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan sɛbɛnni kala ko min ye jamana jagokɛlaw ye u mɔgɔ bɛ kuran na bula baarakɛlaw olu kɛrɛbɛtɛ Bouakari kura jɔyɔrɔ min bɛ hadamadenya la ani sɔrɔ taabolo la a ko a fanga ka bon fo k'a fɔ k'a to ten nka a bɛrɛta gouvernement fana kan k'a dɔn k'a fɔ jamana don u muɲuna sabali kɛra waati k'i k'a dɔn maa si den kelen den min bɛ kuma nka n'u kɔni b'a fɛ ko in ka ɲɛnabɔ joona solaire ko kuma min fɔra dɛ waati k'i yalima o de tɛna sɔn ka k'a fura ye wa mun dun kelen bɛ k'o fana sumaya den waati k'i a ko n'i ye kuranko gɛlɛya ta an bɛ don min na ko bɛ an ka jamana in i k'a dɔn a kuranko in gɛlɛya a bɛ yɔrɔ caman na nka anw tɛ se ka maa wɛrɛ ta fɔ an yɛrɛ ta kɔ fɛɛrɛ ni dabali de kan ka tigɛ ni kɔni y'a dan ne ma an ye ɲɔgɔn ye ba min kɛ o sanjɛ la ala a tɔgɔ k'a bɔra kɔnɔ sa fo maliden bɛ wulila ka bɔ Assise nationale de la fondation. Bon, moi je veux qu'on fasse une assise pour le courant. Assise courant kama a bɛ maa bana dɔlen tɛ wa fura kan ka ɲini cogo na ɲɛmaw de b'an k'o ɲini wa jamanadenw bɛna mun fɔ tuguni. Non ni a kɛra assise ye sisan. Mun assise an tɛna awaji foyi min kɛnɛ in kan tugun a ka ɲi fura min bɛ ɲini o b'a dɔn o k'a ɲini a banna. I tɔgɔ ka tila ka kuma na sa. E bɛna mun assise ko kuma fɔ yan o tuma an b'an si den kɛ ɲɔgɔn ye la wa. Jamana bɛ jɔ ni ɲɔgɔn ye de. Ne lamɛn sa maa dɔw bɛ yen qui peut-être qu'ils n'ont pas voix au chapitre ni assise in kɛra si on permet à tout le monde ils peuvent trouver. Ko assise in de senfɛ i tigɛ bɛ togodala maa minnu na dɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de welela ka n'u da don Mali kɔnɔ. Mais il le faut maintenant pour que kuranko ka ɲɛnabɔ. Kuranko kama wa. Assise in kɛtɔla kuranko gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen a bɛɛ de fɔlɔ o senfɛ an bɛna segin a kan wa wari min bɛ don organisation o t'o kɛ ka ko wɛrɛ kɛ min bɛ jamana bɔ nɔgɔ la wa. Maliyɛn kɔni ni k'i bɛ i ye kuma min fɔ i ka kuma kɔnɔ o de ye kuma kolomayɔrɔ ye dɛ ni mɔgɔ muɲuna jamana in kɔnɔ maliden muɲuna an muɲuna tiɲɛ yɛrɛ la ni ye nin kɛ régime wɛrɛ ye sisan sɔrɔ an bɔra ka bɔlɔ minɛ Assimi de ka d'an ye o donc fɛɛrɛ de ka ɲini Assimi an ɲɛ bɛ Assimi de la sisan a ka fɛɛrɛ ɲini an ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ notre voix kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɛ tun kɛra notre voix an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka se fasirilikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma a ye cɛnin kunbɛn a bɛ na ani a ye cɛnin minɛ a k'a siri nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen ye nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali horizon kelen tɛ cogo di a ye cɛnin minɛ a k'a siri a ye cɛnin kunbɛn a bɛ nalen a ye cɛnin minɛ a k'a siri a bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen u cɛ ka jan cogo di a y'a minɛ k'a siri o y'a sɔrɔ a b'a tɛgɛ kɔnɔ i bɛ maa min siri o y'o minɛ o nka a cɛnin kunbɛn walima a y'a kunbɛn u b'a dɔn u bɛ se k'a minɛ dun dɔw minɛ man di dɛ dɔw tɛ minɛ dɛ naam i jɔn ka taa sa taa ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon sɛbɛn wɛrɛ in nin y'a bɔli ko 334 u ye dɔ kɛ fasirikɛla o de ye Lamini Bagayɔkɔ ye e ma bɔ ka kuranko fɔ sisan Mali seleke 4 kɔnɔ min ye Lamini Bagayɔkɔ ye nouvelle horizon kɔnɔ a fɛ min ye Mali horizon ye ale kuma bɛ mɔbitikaw ka gɛlɛya kan i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a bɛ tile damadɔ bɔ bi kuran a bɛ bisi basa la wa min ye ji yɛrɛ fana ye e k'o gɛlɛya fana ma fara a kan wa eau potable ji n'i y'o lajɛ a ko kɔni a gɛlɛyalen don a bɛ gɛlɛya a bɛ tile 3 ni bɔɲɔgɔnko bɔ sisan min ye mɔbitikaw ye olu kɔni tɛgɛ de b'u kunkolo la ni ka kule kulekan bɔ bɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma waasa min ye anw ka jamana a kuranko a n'a jiko kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu sigi bɛ Mopti région kɔnɔna na olu bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na ka se ka min ka taa se kuranko ma waasa minnu ye jagokɛlaw ye ka taa se anw ka jamana a cakɛda foroba cakɛda bolofara minnu bɛ yen n'an ko a ma ko institution locale fo ka taa se dutigi minnu du minnu sigi bɛ olu dutigiw n'o ye chef de famille ye nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma k'a jira k'a fɔ a bɛ ɲini ka tile damadɔ bɔ bi kuran o basigilen tɛ Mopti wa min ye ji sanuman fana sɔrɔli ye o kɛn bɛ gɛlɛya ye wa min ye wulikajɔ ye ko nin fɛn yɛrɛ k'o ka tigɛ joona min ye Moptikaw ye olu ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ n'o de ye kuranko ani jiko a ka se ka don bɛrɛ la joona n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ da garantilen u kɔni ye kunnafoni ta ni k'a di Lamini Bagayɔkɔ ma Mali horizon to a la yanni o bɛ nin gafe ni ka a labɔ i b'a ye k'a fɔ o da garantilen kɔni y'a jira sa k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ Moptikaw kan bi jiko gɛlɛya bɛ u kan wa o nana kuranko fana gɛlɛya sɔrɔ yen wa n'i y'a lajɛ fana Moptikaw olu kɔni girin bɛ k'u da makun gɛlɛya caman bɛ u da la nka min ye nin hakilina fila ye jɔn ko ala jamana ɲɛmɔgɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a la joona n'o tɛ Moptikaw o kɔni o bɛ degun kɔnɔ bi a Mopti seleke 4 kɔnɔ wa min ye fasirikɛla ye n'o ye Lamini Bagayɔkɔ ye
lamini ko o min ye wuli ka jɔ ye o ka sabati wa min ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ni kura ka kan jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ni ji sanuma ka kan zan ko an filɛ nin ye funtɛni min na nin ye ni ji ma sɔrɔ ka di jamana denw ma a bɛ kɛ gɛlɛya ye nafolo fa bɛ Mopti sigibaw ta kan olu ta kɔfilɛ ka kɛ u la joona gɛlɛya min n'u b'a kan n'a bɛ ɲini ka tile damadɔ bɔ bi o fɔra o ka ɲini joona nin ko sɛbɛn bamananya salo ka bɔ Mali horizon kɔnɔna na lamini bɔ ka ɲɔgɔn a ka fasiri don maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigilen bɛ k'i ma wajibi o siga b'e la ne ko bala cogo bɛ di Bɔgasiriki folo ma kana jigi baramana kuru bɛɛ n'a bɔyɔrɔ don Bɔgasiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Dɛnba Kɔntɛ nin y'a ka fasiri ye Bɔkari k'a dɔn kalo kelen min ye anw ka doyen kura ye o jeninen kɔfɛ sugufiyɛ min dalen don Alhaji Dosolo Tarawele la Bɔkari e ko Bamakɔ kafo n'o ye mairie ba ye a t'a fɛ k'i kɔfa ayiwa a sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw nasa wa Bɔgasiriki k'a dɔn waati o sera sabula ntɛnɛn dɛmɛnen min ye Bamakɔ mairie ba ye sugu in kalifalen don ale de la ne ko mun yɛrɛ ye sugu in sɔrɔ dɛ joni de kɛra sababu ye sugu in ka jeni a jenini ju bɔra jumɛn in na a kɛra ka da mun kan mun de y'a sɔrɔ Bɔgasiriki k'a dɔn ni ɲininkali damadɔ min kɔni ye mairie ba ye u bɛna ɲini ni ka jaabi sɔrɔ o la sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ nana boloda sa min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ye n'o dun fɔra ka ban Bɔkari k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa lajɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka u k'o de ma enquête administrative tubabukan na Bɔgasiriki k'a dɔn Bamakɔ kafo a ko min ye ko caman ye a y'o ɲɛdɔn min ye kunnafoni caman ye o sɔrɔla u yɛrɛ ye fɛn caman y'u ɲɛ na sugu in jenina don min n'o ye ayiwa février kalo tile 15 su ye Bɔgasiriki k'a dɔn yankadi ye ɲɛ bolofɛn caman de tununa caman jenina Bɔgasiriki i k'a dɔn bitigiw kɔni kuma tɛ o a ko ni maa min ye minɛkura doyen ta k'a lajɛ Bɔgasiriki k'a dɔn maa si den kelen tɛ se ka da la k'a fɔ nafolo min ɲɛna ye a bɛ se miliyari hakɛ ma n'o fɔra ye i kamana bɛ gan Bɔkari sugu in sɔsɔlen de don dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ fini feerelaw la ka taa se sogo jɛgɛ min ye k'i ɲininka ayiwa balo feerebaw ani legumu feerelaw Bɔkari ko in digira olu ka fanfɛla la kosɛbɛ a ko frigo caman de tun bɛ yen a falen don minɛnw na n'o ye sogo kɛnɛ ni jɛgɛ kɛnɛw ye Bɔkari a bɛɛ lajɛlen sisira ni k'a da dɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ min dun ye minɛkura doyen ye n'an k'a ma ko sugunikura Bɔgasiriki i k'a dɔn fo ko dɔw de ɲɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn yali baara o baara bi kɛ Bɔgasiriki mun nana ni nin ye maa de y'a kɛ wa i k'a dɔn jinɛw don wa yalima ala ma dimi yɛrɛ don wa Bɔgasiriki fo nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn cɛw ni musow caman dahirimɛ tun bɛ sɔrɔ yen fandangɛni ani dahirimɛ ɲinina caman bɛ yen Bɔgasiriki k'a dɔn kun b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ sugunikura la n'a ma ɲɛ nin kɛra Bɔgasiriki n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ ko wɛrɛ kɛ f'i k'a kun de dɔn mun y'a sɔrɔ maa de y'a kɛ wa jinɛw de y'a kɛ wa o sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ nouvelle horizon an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain worodugu jɛkwa ni foroba ɲada le républicain sɛbɛn fɔra nin y'a boli ko 7,439 bɛ di dara an bɛ kɔrɔ kɛ ka journal don min ye fasirikɛla ye o de Agibu Esa Sogodogo ye Agibu ko mun de Agibu ko min ye ko an ka tosira tɔ k'an k'o guwan dɛ min ye procès termement Paramount Embraer n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ taanikɛsigi bana o tɛ maa to n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ nin kɔni kiiri a bɛ senna a bɛ ɲini ka waati bɔ o kiiri i b'a ye k'a fɔ kiiri e ko a kun ma sonsoro wa min ye kunnasiri ko ntɛnɛn ye n'o bɛna marisi kalo tile 23 ma san 2026 i b'a ye k'a fɔ hakilina ninnu e ko a ma ta bala an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko kura wa min ye cour d'appel de Bamako ye o kɔni o kɛn bɛ k'i kɔngɔn fa nin kiiri ko in na waasa min ye cɛ ni nkalon ye olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na nka ntɛnɛn tɛmɛlen ni kiiri kɔni n'a baaraw dayɛlɛla i b'a ye k'a fɔ laɲini kɛla tuguni k'a ka dulon ko k'a bila bi araba la marisi kalo tile 25 san 2026 kelen kɔnɔ n'i y'a lajɛ maa minnu kɔni bɛ yen ni jalaki t'an bɛ ka olu sɛgɛrɛ n'o y'an ka sɔrɔdasi jalabatigi dɔw ye n'o a dɔw ye minisiriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔna na ministre de la défense ya u y'o fana kɛ o dɔ bɛ tali kɛ min ye Bɛnba Musa Keyita ye ka taa se Sulemani Bamba ma fo ka taa se Mustafa Darabo ma olu ka sɔrɔnali donbaw n'o ye avocat ye n'o de ye Ba Mutaga ye ka maître Mutaga Tall Ba Mutaga ka taa se maître Ba fɔ dɛ talakaw ka karama in dɛ
Alimudu maître Maliki Kulubali ma nunu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɔn bɛ sɔrɔdasi jalabatigi nunu tɔnkɔrɔ waasa cɛ ni kalo a ko in a bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔni kun y'a laɲini sa k'a fɔ min ye nin kiiriko in ye a kɔni a ka se ka sonsoro waasa min ye procès verbal ye sɔrɔnali donna maa fila in olu ka se k'o kɔnɔko ɲɛdɔn k'a kalan k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛ o kan k'u ka maa lafasa o kan ka minnu lafasa o kan k'o lafasa ni sira minnu ye o ka se k'o hakiliw sɔrɔ joona nka n'i ye ko in sɛbɛkɔrɔ lajɛ dɛ min ye ni maa jalakile ninnu ka sɔrɔnali donbaw ye n'an b'a wele ko les avocats de la défense olu kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ nin ko in n'a bɛ senna kabi mɛ kalo tile 17 san 2022 n'a ko tɛntɛn bɛ ka na fɔ 2026 kɔnɔna na ko min ye maa dɔ ye k'o kɔni a kun ɲinina sa o fana ka wele ka ɲininka n'an ko a ma ko contrôleur général des services publics o kɔni o ka audition de kun kan ka kɛ o ko fana tun bɛ senna o ɲɛɲinili sababu la i b'a ye k'a fɔ min ye jugew ye ka taa se sɔrɔnali donna maa fila in ma o y'a ɲini sa k'a fɔ min ye jugew ye olu ka yamaruya di u ka se ka nin ko in ni ka sonsoro fɔlɔ olu n'u ka maaw u ka se ka sɛbɛkɔrɔ kuma n'i y'a lajɛ ko in kɔni a bɛ daminɛ sɔgɔmada in na kokura n'o ye bi araba ye marisi kalo tile 25 san 2026 min ye ko in ye i y'a dɔn a ko a bɛɛ lajɛlen kun daminɛna an ka kiiritigɛ bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele ko pôle national économique et financier ninnu kɔni u welela ka t'o ɲininka yen de fɔlɔ o kɔsa fɛ sa u y'u tɛntɛn ni ka taa n'u ye cour d'appel la min kɔni n'a ko bɛna kɛ sabu ye k'o bɛɛ lajɛlen a ka se ka sugu dɔn nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu jalakilen don a jirala k'a fɔ min ye jugilakaw ye minnu kɔni ni nin dossier bɛ u kɔngɔ na n'u b'a la k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ jamanadenw ka se ka bɔ kunbana o kun ye lettre kɛ o lettre in kɛla ka ɲɛsin Paramondu n'o ye Sud-Africains ka cɛkɛda bonda dɔ ye o ka se ka ɲɛfɔli kɛ yalima a fɔra ko wari min dila aw ma n'aw kun kan ka blende minnu fana di faso Maliba ma yalima a ko a latɛmɛna cogo di dɛ o lettre min kɛla ka ɲɛsin Paramount société sud-africaine Paramondu ma olu ma jaabili kɛ o ma jaabili kɛ juge kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin kɔni bɛna kɛ sababu ye ka min ye maa minnu ni jalaki t'a mɛn k'u sɛgɛrɛ ni ka dɔ fara o ka gɛrɛntɛ kan hali n'a sɔrɔ sɔrɔlalidonna kologirinw b'u kɔkɔrɔ nin ko kɔni a bɛ taa kunjɛ waati o waati i b'a ye k'a fɔ bɔda min n'o kɔni b'a la ka ɲini n'o ye liberté provisoire ye ka ɲɛsin maa jalakilenw ma k'a liberté provisoire a tɛna sɔrɔ wa min ye ministère public ye ale kɔni kun y'a jira sa k'a fɔ si kaso o n'o baaraw ta ni ka ɲɛsin maa kɔfɔlen ninnu ma wa n'i y'a lajɛ fana min ye contentieux de l'état ye ale fana kun sɛbɛkɔrɔ kumana o ale y'a jira k'a fɔ min ye si kaso ye ale tɛna kuma o kan ka min ye san dandan ye o ka ta ni ka di maa kɔfɔlen ninnu ma wa min ye nafolo kasabi ye n'o ye sefo wari miliyari 33 ye o k'o sara nka n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ dɛ nin ko in b'a la ka munumunu fɛn min nɔfɛ o de ye dibi o dibi bɛ ko in dafɛ o de ye société min n'o bɛ Sud-Afrique kɔnɔna na ni sugubulon tala ka di a ma lettre min bɔra anw ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin a ma dɛ ale de kan k'o jaabi nka bi ale ka jaabi o ma ye fɔlɔ wa jaabi b'a la ka makɔnɔ hakilinajigi n'i ye ni blende 36 ni k'a koɲɛ ta k'a lajɛ ani avion super Tucano o 8 i y'a dɔn min y'a nafolo kasabi o fana da ka girin kosɛbɛ o min ye blende ninnu ye n'i y'o nafolo lajɛ o bɛ taa se fɔ wari miliyari 11 na wa min ye avion super Tucano ye o min sɛnɛ société embryonnaire fɛ Brésil jamana na o fana nafolo se fɔ wari miliyari 7 n'a kun kan bɛ o fana de tala ni ka ɲɛsin o la nin ko in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan se fɔ miliyari 18 nin ko bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a la ka ɲɛɲini ko nin nafolo tɛ se ka bɔ wagande kɔnɔ fɛn minnu laɲinina olu mana wali n'a sɔrɔla a nana a dafalen ma se yan nafolo a tɔ bɛ fan jumɛn fɛ minnu kun b'a donni kama a ɲɛmaya la olu de kɔni welelen filɛ nin u ka ɲɛfɔli kɛ o caman fana y'a jira k'a fɔ ko caman t'a bɛ ka da olu la k'a sɔrɔ u tɛ a kalama wa wali n'a sɔrɔ u b'a kalama i bɛ taa sɔrɔ fan dɔw bɛ yen o ko ma sara u la e b'a dɔn sɔrɔdasiw ka ko ni ɲɛma kumana dugumama a b'i da makun nin bɛɛ lajɛlen de b'a jira sa k'a fɔ sɔrɔdasiw ka kiiriko a kɔni a ko ye a bisibasa ka ca kosɛbɛ a ko a ka gɛlɛn wa ko caman bɛ yen ani kuma caman bɛ yen olu tɛ se ka fɔ kiiribulon kɔnɔna na nin ko sɛbɛ maintenant y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ a k'i muso ko dogo a ka fasiri don Bɔkatigi maa min garijɛgɛ ka di o bɛ ji feere danganda la ni ka sɔrɔ k'a la Bouakari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon a boloko 300
siɲɛ 10 ani siɲɛ 6 min ye Amidu Togo dɔgɔnɔkɛ nin y'a ka fasiri Lala ko tɛ ten Lala Ala bɛ sɔn ka fara Isaac Sidibe kan Isaac Sidibe Boubacar cɛkɔrɔba a n'a jɛɲɔgɔnw bɛ kaso la a bɛ ni ka san damadɔ bɔ sa Boubacar k'a don minɛna min na a ɲɛfɔra nka n'i ye kow ta k'u lajɛ sɔmin gelen don kɔsɛ in na i k'a dɔn Yusufu Batil chambre commerce d'industrie i k'a dɔn a ɲɛmaa kɔrɔ o ye garijɛgɛ kura min sɔrɔ Lala garijɛgɛ in bɛ sɔn ka woyo ni ka ɲɛsin Isaac Sidibe yɛrɛ n'a jɛɲɔgɔnw ma koyi n'i b'a kalama Boubacar i y'a dɔn ayiwa min kɔni Isaac n'a jɛɲɔgɔnw ye u limaniyara nka limaniya in kɔfɛ a bɛ n'a fɔ u nisɔndiyalen don sabula sɔmin gelen don k'a fɔ min ye kiiri ye e k'u tɛna kiiri in seko k'u bila wa Boubacar sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hakilina kɔni de bɛn ni maa min ye chambre commerce d'industrie min ye Yusufu Batil ye y'a dɔn gɛlɛya ale yɛrɛ sɔrɔ a ye san 4 de kɛ min kɔni ye ayiwa Bamakɔ kura a n'a jɛɲɔgɔnw datugulen don min ni min fɔra Boubacar a tɛna se ka an tɛna sago ka bilen sabula Covid-19 min ye maliyɛn kelen o kelen a fɔra k'olu bɛɛ lajɛlen ka nunjɔrɔla in sɔrɔ Boubacar i k'a dɔn 2 miliyɔn 21 k'o de ka ca a wari ko Boubacar i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ min kɛra vérificateur général fɛ i k'a dɔn kun ye fiɲɛ caman y'a la o de kɔni kɛra gɛlɛya ye ka ɲɛsin Yusufu ma sɛbɛnnikɛla k'o kelen de fana bɛ Isaac Sidibe nɔfɛ sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ Isaac Sidibe i k'a dɔn jamana in ɲɛmaasoba a y'o kɛ dɛrɛ Assemblée nationale président a y'o kɛ Boubacar a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ni sɔmin gelen du fana na k'a na kɛ foroba wari dɔ tununnen du kɔ Boubacar k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli n'o ɲininkali de bɛ sen na min ye Isaac Sidibe ka taa fara Mahamadu Jarasuba ale kun ye kɛsɛri ye Modibo Sidibe ale kun ye secrétaire général ye an fa Kalifa ale kun ye contrôle financier Assemblée la Demba Traoré ale kun ye comptable ye ani Mahamutu n'an k'a ma ko Bavier ale de kun ye DFM ye Boubacar sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya in kɔni nana wuli ka jɔ u ti kalo san 2023 nka an bɛ donni minɛ ko bi maa si degelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'a jɔr'u la ko tiɲɛ don koyi sabula u bɛ min na kaso min na u k'o de ma préventive o de ye sɔmin gelen don k'a fɔ i ye nin kɛ Boubacar nka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ba ma wara fo ka taa fɔ k'a jɔrɔ kɛlɛnw sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye san damadɔ kɛ san 3 fo san 4 kaso datugulen min kɔni ye kiiritigɛlaw ye Boubacar k'a na kɛ olu kɔni u b'a fɛ ka juru yoba Isaac Sidibe n'a jɛɲɔgɔnw u ka so sɛgɛrɛ i n'a fɔ lafiyabɔda min dira Yusufu Batil ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Le Hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura Le Hogon an bɛ u fo i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye ni o ye Siyaka Tarawele ye Siyaka ko min ye ko wari dɔ bɛ yen k'a nɛɛmu bɛ an ka lasigidenso min n'o filɛ nin ye Libreville Gabon n'i y'a Sibakɔrɔ lajɛ min ye sefo wari miliyɔn 4 a n'a kunkan fɛ min ye bureau du vérificateur général ye ale ye munumunu salo kɛ yen o bawo n'i y'a lajɛ san 2022 septembre kalo ka na se 2025 ma o furanjɛ kɔnɔna na a ka sɛgɛsɛgɛli bolila nafolo minnu n'olu tɛmɛna wagante kɔnɔna na ambassade la i b'a ye k'a fɔ a y'o bɛɛ lajɛlen de larawe o larawele kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye sefo wari o miliyɔn 4 n'a kunkan fɛ o kɔni o taa bɛ janjanga wɛrɛ fɛ n'i y'a Sibakɔrɔ lajɛ halisa i b'a ye k'a fɔ min ambassade min n'o filɛ nin ye n'o y'an ka lasigidenso ye n'o bɛ Libreville Gabon nafolomugu min n'o sera k'o wuli ka jɔ kɛ k'o fara ɲɔgɔn kan n'i y'a lajɛ o bɛ t'i jɔ sefo wari miliyari 1 a n'a kunkan fɛ na o de kɛra recette ye wa n'i y'a lajɛ fana o miliyari 1 n'a kunkan fɛ o kɔni u sera ka wari minnu fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ n'an b'a wele ko fond public o min kɔni n'o tala k'o yaara ka na wagande kɔnɔna na o fana juru la se i b'a ye k'a fɔ min ye sefo wari miliyɔn 200 ani 50 ani 1 n'a kunkan fɛ o fana o y'u yɛrɛ u sera ka nafolonin ka jɛ min fara ɲɔgɔn kan o kɔni ka se ka u banbɔ o kan waasa ambassade a baara minnu kan ka kɛ ni nafolo bɛ don da fɛ u ka se ka o sinsin o kan wa n'o fana bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ n'i y'a kɔrɔfɔ lajɛ dɛ a kɔni kɔrɔfɔni cɛ ka ɲi nka nafolo min bɛ yen n'o nɛɛmuna o nɛɛmuna ni kan min ye dɛ o de ye selinjini ni seliba o furancɛ minnu n'i y'o fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra o kɔnɔ selindenni ni seliba min tɛmɛn'o kɔnɔna na
o ye prime de ta ka di baarakɛlaw ma o prime olu ni prime ninnu kumanga o de kɔni fara-faralen ɲɔgɔn kan sa bureau justificateur général ka wulikajɔ juru la o taara jɔ se fɔ wari miliyɔn 4 ani a kunkan fɛnna nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ min ye bureau justificateur général ka cidenw ye olu ye sɛbɛn min dilan n'o ye rapport ye o y'a jira k'a fɔ min ye lasigiden ye n'o y'an ka ambassadeur ye ale ni agent comptable k'olu man ka kɛ filani teri ye dɛ wa o jɛ man ka ye o ni ɲɔgɔn cɛ wariko sira fɛ o teriya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko baw sɛbɛn dɔw bɛ olu tɛgɛ nɔ bila la wariko bunakun sanfɛ ambassadeur yɛrɛ fɛ n'o ye lasigiden ye k'o man kan jamana sariya bolo o kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen fara-fara ka bɔ ɲɔgɔn na agent comptable b'a dama min ye lasigiden ye ale n'a ka taabolo min ye wariko ye n'o nana ani agent comptable olu man ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛɲɔgɔnma ye o de bɛ kɛ sabu ye nafolo caman bɛ o bɛ nɛɛmu kun tɛ dɔn a la o taabolo min filɛ nin ye u ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ minnu kɛ ko fɛn caman bɛ yen jamana to a la n'o ye faso maliba ye Libreville Gabon an ka ambassade n'o y'an ka lasigidenso kɔnɔna ye o caman bɛ yen gafew de kan ka k'a la n'o ye sɛbɛnfuraw ye k'a caman bɛ yen sɛbɛnfura t'a si la wa o b'a jira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tunu don n'a dugujɛ ka taa sɔrɔ la a ko a kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ halisa min ye bureau justificateur général ka wulikajɔ ye a y'a jira fana k'a fɔ min ye sɛbɛnfura dɔw ye olu de fana kun kan ka sigi sen kan min ye musaka ye n'o bɛ sɔrɔ ani fɛn minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ sabu ye ni nafolo bɛ don olu fana dafɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sɛbɛnfura ye walasa min ye bureau justificateur général ye n'a nana k'a bɛ sɛgɛsɛgɛli boloda nin bɛɛ lajɛlen ka ta ka to a ɲɛkɔrɔ a k'a dɔn hakika yɛrɛ la min ye anw ka jamana sariya bolo ye sugubulo a kan ka taa ni sariya bolo minnu ye a kan ka taama sira minnu kan nin bɛɛ lajɛlen taamalen don nka k'o tɛ anw ka lasigidenso la Libreville Gabon dɛ bawo nafolo caman bɛ yen olu taalen bɛ sɛbɛnfura tɛ a la wa min ye ambassade yɛrɛ kɔnɔminɛ dɔw fana bɛ yen o caman salen don sɛbɛnfura hakika t'a la nin wa sɛbɛnminɛ salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na Siyaka Tarawele a ka fasiri don Gabon lasigiden yɛrɛ jɔni ye de ne t'a dɔn n ko n t'a dɔn e min bɛ diaspora kɛ e m'a dɔn ne de bɛ n'a dɔn wa diaspora yɛrɛ wa e de tɛ émission diaspora kɛ dimanche fɛ wa oui mais je connais pas le nouveau est-ce que courant a ma deli ka fɛn ne d'i ma e bɛ ɲinɛ o kɔ cogo di n'a ma fɛn di ne ma e bɛ se ka miliyɔn 4 dun cogo di Bonatini ne ka kele ku mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma le forum a bolo ko siɲɛ 500 siɲɛ 60 ani siɲɛ 7 maa min ye nin sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn o k'o de ma la rédaction Bouakari ne ko titre foncier min bɛ yen numéro 180 n'a bɛ ayiwa senamu i k'a dɔn olu de ka gɛrɛgɛ la a gɛlɛya bɛ i k'a dɔn Kalabanbugu Bouakari yalima a titre in bɛ cogo di dɛ ne ko ministre Imiran Abdoulaye Touré a nin bɛ nin na de wa yalima ale de babale don ko in dogoli la wa ɲininkali tɔn bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko nin titre foncier a dibi ka bon dɛ Bouakari ka sababu kɛ mun ye n'i ye ayiwa Kalabanbugu ta k'a lajɛ Bouakari hali bi n'a ka bi mɔgɔw kamana gannen don sabula forobafɛ n'a kɛra jɛngɛjɛngɛ ni ayiwa gɛlɛya ko dibi barika b'a la Bouakari mɔgɔw bɛ kuma a ko n'i ko ta k'a lajɛ an bɛ donni minɛ ko bi ministre min bɛ ministre la n'o ye ayiwa Imiran Abdoulaye Touré ale de ye ministre de l'urbanisme et de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire Bouakari yalima sen dalen bɛ dingɛ da la wa sɛbɛnnikɛla ko a jɛlen kɔni dɛ ka sababu kɛ mun ye n'i ye ko in da k'a lajɛ conseil des ministres dɔ senfɛ Bouakari k'a dɔn olu ye kuma in fura k'a ban pewu sabula maa minnu ni yɔrɔ in ka kan a fɔra k'a ka d'u ma Bouakari n'o fɔra ka ban i y'a dɔn kɔni balayɔrɔ t'o la bilen sabula kiiri fana kɛra e ko kiiri ma o kelen de fana fɔ wa sɛbɛnnikɛla ko jɔn ni jɔn de ta ye yɔrɔ in ye ɲininkali tɔn bɛɛ nka ministre Imiran Abdoulaye Touré Bouakari i k'a dɔn kabini a ma kɛ ministre ye a bɛ ko in galama o Bouakari sabula sɛbɛnfuraw ni hakilina caman munumunu na min ye Bamakɔ gouverneur ye i n'a fɔ a fɔra fɔ cogo min na o kɔni i tɛgɛ fila ko k'a jɛ k'i bolo bɔ a bɛɛ lajɛlen la sa sabula a fɔra a ka kɛ cogo min na ɛlɛ ni a ka taa ten nka hali bi n'a ka bi maanifin kamana gannen don giringiri bi sen na Bouakari sabula géomètre yɛrɛ minnu kun bɛ yen olu kun dan bɛ tuguni k'u bɛna taa ayiwa mètre da ka yɔrɔ kura suman tuguni olu gɛnna ka bɔ yen Bouakari sumani min kɛra ka kɔrɔ a bɛ t'o danga na o tuma min ye yɔrɔ ko in yɛrɛ ye a gɛlɛya bɛɛ dɛ Bouakari k'a dɔn titre foncier numéro 180 sɛbɛnnikɛla ko olu ye wulikajɔ kɛ waati la ni ka taa cakɛda in yɛrɛ la n'o ye ayiwa Imiran Abdoulaye Touré ka ayiwa ministre so ye ka taa ɲininkali kɛ a ka baarakɛlaw tun ko ayi na an bɛna kɔrɔfɔw ɲɛ
ɲɛfɔ a ye nka kabini olu kɔni nzɔmina sa k'a dɔn ninnu kɔni sɛbɛnnikɛlaw u laban u na to a tiɲɛ sɔrɔ Bɔkasiriki k'a dɔn u laban na sa k'u da de u ma maa ye bilen koyi bɛɛ lajɛlen i kɛ sew sɛbɛnnikɛla ko hectare 24 kabini Amadu Tumani Ture tile Bɔkasiriki ko in ɲɛnabɔra k'a bɛɛ lajɛlen fura k'a ban mun bɛna o ko de bala hali bi ministre Abdoulaye Imiranu Ture Bɔkasiriki n'i ka ko bɛ nin na ayiwa i k'a dɔn i t'i to a bɔ a la walima ni i da denen don min kan i t'a bila cɛw i ka bɔ yen n'o tɛ i laban o laban i na to a tiɲɛ sɔrɔ walima i bɛ kungo yɛrɛ sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le forum kɔnɔ a ka bi bɔli la n bɛ Tezara premier min tɛna kinigini ne ala o ye nali nina bato kasi lema nina bato kasi lema nina bato kelen na miiri lema la Bɔkasiriki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko express de Bamako telemangɔrɔni express de Bamako furanjɛw la Musa Jara nin y'a ka fadiri Musa a ko min ye Kayisera ye halisa kan kɔfila a la dɛ ko Kayisera jamana in a ka ɲɔ ka fori yɔrɔ dɔ don wa min ye Kayisera ye n'a ma ta bala jamana a sɔrɔ dabolo a m'a fɔ k'a bɛ jɔ dɛ nka a bɛ yobo yaba ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ka bɔ faso Maliba kɔnɔna na faaba ni sela k'i kunda Senegali jamana kan donc ala sira min kɔni bɛ bɔ yan ka taa Kayi o kɛlen o de bɛ an tɛntɛn ni ka taa ɲɛ fo Senegali n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Kayisera ye kulekan bɔla diɲɛma fɛ wa maliden kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ ɲini ka san damadɔ bɔ bi ministre min n'o ɲɛsin bɛ anw ka taamako n'an ka bolimafɛnko ma Madame Danbele Madina SC sɔgɔ kɔrɔfɔ ye n'an laban tɛ ɲini ka dunun ni balow t'a nɔfɛ waasa Kayisera a ka se k'i kɔfila la a ka se ka dilan hakilina ɲuman bɛ Madame Danbele Madina Sisɔgɔ la o nka min a bɛ fɛ ka sumaya de min ye sira in maaw ma mako jɔn b'a la ka se hakɛ min ma commerçant fara min ye sɔrɔ bosoba maakologiriw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ k'u ɲɛ jɔ Madina na waasa Kayisera n'a dilanna jamana a ka sɔrɔ dabolo fanba o de bɛ don Kayisera in fɛ n'a fɔra ko sera ko jɔn ko ala k'o t'a la ka taa ni ka segin kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na k'a ko a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye Kayisera bilama n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye mobiliw ye olu kɔni saraka kasara o kɔni kɛ bɛ u taala ye anw k'a ma ko accident wa n'i y'a lajɛ fana ko kura min n'i ye sira in minɛ taji min n'i kan k'o kɛ ni sira sɔrɔ n'a sɔrɔla sira ka ɲi i kan ka taji hakɛ min jɛni n'i ye sira in minɛ kɔsada ninnu na i b'o ɲɔgɔn ko caman de fara ɲɔgɔn kan k'o jɛni furancɛ kunkuru kɔnɔna na o fana tɛmɛnen kɔ mobiliw minnu bɛ yen n'olu kɛ bɛ ka sira in matarafa o caman bɛ yen o suspension tɛ sɔn tuguni caman bɛ yen olu kɔni mobili ko kɔni cogoya de b'a la ka welew la n'o t'o tɛ mobili ko da la ala ni sira a cɛn bɛ ka se hakɛ min ma wa n'o ma ɲɛ fana k'a fɔ ko sira fan minnu kan ka dilan fasiri b'a ka fɔlɔ n'o ye Musa Jara ye l'express de Bamako kɔnɔna na ale ko sira in ni sira kɔni dala bɛɛ sira n'a fɔra ko fiyɛni bɔra nin yɔrɔ in na ɲɛma olu de kan ka wuli ka yen sɛgɛrɛ k'o sɛbɛkɔrɔ dilan yan'o cɛnni da ka bonya ka fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bawo danni fitinin ni sira camancɛ la o de bɛ kɛ sira sababu ye ka walankata sira fan bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'a samiyɛ min fana i y'a dɔn ani samiyɛ ka jan halisa o ni samiyɛ n'o nu donna sisan sira in a bɛ kɛ i b'a fɔ ko wɛrɛ maanifinw kɔni mobiliw kumaba ni misɛnman olu b'u nɔ a la de bawo ka sabu kɛ san mana na a bɛ kɛ bɔgɔji ndoro ye bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni ka segin k'a kɔnɔ wa n'i bɛ fɛ ka taa sira min fɛ ni sofɛri ŋɔnaw yɛrɛ tɛ n'i taa sira minɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fan wɛrɛ kan mobili a bɛ tiɲɛ ne de Madina jɔn ko ala wele bila an b'a ma halisa a ka kɔfilɛ kɛ Kayisera in na waasa min ye jamana sɔrɔ dabolo ye o ka se ka banban ni k'a sinsin nin wa sɛbɛn y'a salo ka bɔ l'express de Bamako kɔnɔ Musa Jara a ka fasiri dun Bɔkasiriki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon Bɔkasiriki k'a dɔn sɛbɛnfura in gana don sabula min ye bila ko tɛ Bɔkari k'a dɔn maa min ye nin sɛbɛn a t'a de ko Lamini Bagayɔgɔ Lamini ko nangarabaya wale tɛ ɲɛ bilen jamana in kɔnɔ Bɔkari k'a dɔn nangaraba dɔ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ŋanamu ani feere jugu kɛbaa i k'a dɔn u ko fɛn min ma ko crush an k'o bɛ dilan ni adamaden kolo la hawla wala quwwata illa billah lazim
Bakari nin feere b'a de kuma ka munumunu u maa fila dugu min n'u k'a ma ko Bugula Hamu Bakari o y'anw ka région ye dɛ Sikaso région de fɛ yen do tiɲɛ do Sikaso Bakari k'a dɔn ayiwa minnu b'o kɛlɛ n'o ye OCS ye u ka bolofara min bɛ Sikaso jamana na u ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ a bɛrɛ ta i k'a dɔn kolokalama fila bɛɛ u bara ka munumunu ayiwa feerejugu b'u bolo i k'a dɔn fɛnjugu b'u bolo k'a feere n'o ye dɔrɔgujugu cɛjugu ye u k'a ma ko kɔrɔsi Bakari k'a dɔn Bugula Hamu kɔrɔfɔ fɔ o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn nin polisila ka ninnu Sikaso n'o ye OCS ye min ye kapitɛni Lasana Konatɛ a sina ka maa damadɔ sugandi Bakari k'u labɛn u ka fɛn bɛɛ kɛ ka t'u tɛgɛ da cɛ fila kan sabula bunɛtigɛ fɔra u bara ka yaala moto la u bara ka nin dɔrɔgujugu in feere min ye Bugula Hamu ye Bakari k'a dɔn u y'u dɛmɛ ni ka yen sɛgɛrɛ Bakari kuma min n'u sera kɛnɛ kan u ɲɛ da cɛ fila kan kelen ko coyi o ye dankɛ o ma sɔrɔ nka kelen dɔ in kɔni Bakari o gɛrɛtigɛ banna koyi u y'o siri kɔli u y'o siri kɔli ka sɔrɔ ka lariweli daminɛ Bakari ka taa sɔrɔ min ye ayiwa a ka minɛnw kɔnɔ Bakari k'a dɔn min ye bulu 16 kɔrɔsi Bakari a poids bɛɛ kilo 8 bɔ o de tun b'a kun Bakari nin fɛn in yɛrɛ a bi faali min da hadamaden kan Bakari pare kɛ a fanga ka bon ale kɔni ni kiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye sa ale kɔni b'a si n'a si kɛ nka baara ma ban dɛ sabula min ye ba polisilaka ninnu ye Bakari k'a dɔn a jɛɲɔgɔnkɛ min ye dankɛ ko f'u k'u tɛgɛ da u kan wa dɛmɛbaw b'u la dɛ u ni maa minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan i dugulama b'o la tɛmɛsenama b'o la nka min yɛrɛ kɔni min na ko dunan don Bakari an ka dafe jamana in maa dɔ don Bakari k'a dɔn ale kɔni a bɔra a ba kɔla ka bi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali horizon a ka bi bɔli karamɔgɔ dɔ tungara nin bɛ dan sigi an ka bi dɔn kibaru la Bakari an bɛ bi ta in bila yan teri k'anw FIFA ni climatiseur FIFA la k'e FIFA bɛɛ n'i dacogo tɛ wasobanji min ye a tɔgɔ di kunnafoni kelen kan min ye kunnafoni wɛrɛ ye ni Ala sɔnna sini an b'i kɛnɛ ka k'olu lakali an dɛmɛ ni baara in na Hamɛd Jakite ye jaw ta nka fiɲɛ tulukala o kun bɛ Gibson Control bolo papier kalanni min ye Bakari Sidiki Daba Tunkara wa salam